tarata don na Fleur kalata ɲɛbilaw la démocrates ka dankelen Charles Chris ye san sɔrɔ ka kɛ démocrates ka kulumɔgɔ ye min bɛna se ka dankari kɛ républicains ka gouverneur Ron DeSantis la novembre kalo nata wasabulon kalataw la. Tarata don na Kiiri ye cɛ 2 nɔ minɛ sɔmi tun kɛlen bɛ minnu na Michigan gouverneur Gretchen Whitmer welekuliw la san 2020 waati la a kɛra wasaba ye Kiiri ɲɛmɔgɔw bolo ka d'a kan a lajɛyalen tun don k'a fɔ ko faso jamacɛ bitinɛ gɛlɛn lasara ni mɔgɔ ɲangilen ninnu minɛli. Texas gouverneur Greg Abbott ye marayɔrɔ 23 Dallas kɛrɛfɛ fɛnɛ bila zone sinistre kɔnɔna na ka da jizonba jiginni kan u ka yɔrɔw kan. Columbus baarakɛlaw ka lafasali kɛ tɔnkuluba dɔ Ohio mara la ni a ka lɔkɔlidenw ka ca ni marayɔrɔ ta bɛɛ lajɛlen ye y'a danatigɛ ka taa baarabilancari la ntɛnɛn nata la tile 2 dɔrɔn sanni lɛkɔlita cɛ. Sanni feere kotigiso ka gafe ye a yira k'a fɔ ko sow sanni binna ne 212 ni dɔɔni ye kalo tɛmɛnen na sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ sen na i ye kɔlɔlɔba bila sow sanni feere kan ka sabu kɛ salenw yɛlɛnni ye.